Kiri ɲɛmɔgɔw kun y'a lase ko ka san 37 de kɛ kaso kɔnɔ ka ɲɛsin Joseph Bigman ni finitigikɔrɔ don n'a ye kɛlɛ kɛ Iraq ani Afghanistan jamana kan. Ka sababu kɛ a ye Proud Boy cɛ 200 ɲɔgɔnna de kunsin Ameriki wasadenw ka blon ma kɔngrɛ walasa ka jamana lasigidenw bali ka demokratiw ka jamana kuntigi Biden ka sebaya lakodɔn wasablon kɔnɔna na. Républicains ka jamana kuntigi bɔta Donald Trump ma. U ye san 30 fana di kaso la ka ɲɛsin Zakari Rehima Ameriki jamana finitigi marine kɔrɔ don mun ni Philadelphia polisikɛ dɔ denkɛ ni mɔden don. Ka sabu kɛ a ye dɛmɛ kɛ ka fara ni dankarili kan mun n'a ye gazi fiyɛ polisi dɔ la ni a tilala ka galon tigɛ a ka kiri dɔnkɛyɔrɔ la k'ale ma bengaliya wele ta ka mɔgɔ si sɛgɛrɛ. Kiritigɛla Timothée Kelly kɔni ye jateminɛli kɛ ka tila ka fara kan ko ɲangata dɔ bɛna kɛ ka ɲɛsin u ka bamajiya kɛwale ninnu ma n'a ɲaɲini kɛlen don sariya matarafabagaw fɛ procureur ka Joseph Big ɲangi ka san 17 kɛ kaso la ani ka Zakari Rehi ta kɛ san 15 ye kaso la ni a yira k'a fɔ k'u ka laɲini kun tɛ ka fagali kɛ a don in na.